octobre kalo tile mugan ani shigin san ba filani mugan ani kelen aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min ni aw b'aw sigi ka a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu siri a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi mouvement yɛrɛ wolo debout sur les remparts olu kɔni kelen do ka fara ɲɔgɔn kan belebele ni ka o boloda sini juma octobre kalo tile 29 san 2021 a bɛna kɛ monument de l'indépendance la an ka faba o kɔnɔna la u kɔni kelen do ka sɔni ni ka o sigi fɛn fila kan u bɛna maa caman ni ka olu fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka taa se mouvement ma ani an ka diinɛ tigilamaw parti politique caman fana olu bɛna ye kɛnɛ o kɔnɔna la u kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka an ka cɛmancɛ fanga ni ka dɛmɛ don o ma. An ka waribon tigilamaw n'olu ka syndicat olu kɔni ye bɛ baarabila la kabini kunu octobre kalo tile 27 baarabila min yɛrɛ n'a bɛna tali kɛ lɛrɛ 72 o kan u yɛrɛ ka fɔ la sa ko ni u ka laɲiniw ma kɛ sabati fɛn ye tɛnɛ nata in na u bɛna baarabila ye ni ka a lakuraya ko kura u ka fɔla ko maa dɔw yɛrɛ fana bɛ n'o ye an ka waribon tigilama dɔw olu kɔni ma sɔn ka banki n'o ye waribon dɔw ye sa ka olu dɛmɛ u ka ni lɛrɛ 72 baarabila in na ka sababuya kɛ ko olu kɔni ɲɛ tɛ ni baarabila in kunna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ banki minnu ni o ye an ka waribon ye sa waribon soba ye sa olu kɔni maa minnu sen yera ni baarabila in na a fɔra ko sefawari miliyari 10 bɔɲɔnko o de kɔni tiɲɛna u kun tile kelen kɔnɔna la. Lakanabaliya ale kɔni bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ an ka cɛmancɛ fanfɛla o la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ bingani wale kɔni o kɛra dɔgɔkun laban in na octobre kalo tile 23 a kɛra Koro Jabali ale ni dɔgɔ firi ni dugu kɔfɔlen ninnu bɛ ɲɔnɔ o lamini na jatigɛ wale tigilamaw olu kɔni kelen do ka ni dugu in n'o o ye Segu ye sa ka a lamini u yɛrɛ fana kelen do tuguni ka dɔgɔjɔlaw minnu bɛ taa u ka dɔgɔjɔ kɛ ka olu bali u ka dɔgɔjɔw la ɲɔnɔ o lamini na ni kɔni fɔra dugu maa dɔw olu fɛ tɛnɛn do octobre kalo tile 25 tɛmɛnen na ni binganikɛla ninnu yɛrɛ sa u ye dɔgɔ firi sira ni o ye point sa k'a laɲini k'a fɔ ko u bɛ o tiɲɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Komɔrɔ u ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ wariko kɔɲɔw ma sa olu kɔni kɛra sababu ye ni ka basigi ka o la na jagokɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ jagokɛla minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ sa ni olu ye u ka jagobonw ni ka olu datugu ka sababuya kɛ u ka jagokɛla dɔw fana minɛna u ka tɔnbolomaw olu ta fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko tɔnbolomaw ye u minɛ ko min na o de ye k'a fɔ ko kun kelen do ka dɔ fara u ka balofɛn olu sɔngɔ kan u y'u wele ni ka taa u ɲininka u dalakan na nka u ma mɛn u bolo lɛrɛ dama dama u ye u labila. Mali kunnafoni jabarani lajɛ kunnafoni damadama tun bɛ an bolokɔrɔ bi di k'a da aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun ye nin n'ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ tɛnɛn don inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ yan'o cɛ sa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'a fɔ ɲɛna a ye to k'an ka video aimer ni ka to k'a partager aw minnu bɛ an ka jamana o kɔ kan n'aw y'an ka tunkarankew ye an tɛ sɛgɛn aw foli la an b'aw fo sanga n'a ka wagati ala ka tunga o jaw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.